Foi te di mando. Che fa quelli fa? Allo? Raga. Bagno là. Ah, ne ya. Ninde fole lone na ye farafina ya munu ni janto yi fagararo. Ba lone samale jigili arabu lone ni nansara lone. Ani farafin lone. Mais farafina tale farafina lone ni mribo farafina le ta farafina lone ni. Farafina lone jigili farafin dinu ni manyando farafin dinu sikira ni. Naam. Tonta jontani ngoro. Ngara nani. Muri kanda duru. Mamuru side ke duru. Ngara nani afole wele ma. Ko jeli numu fina grange men numu ne wo nyamogori. Naam. Ni fole ke akono toyi. Yani ga sekata fa wele ma. Mande yam. Bani ngodi bi ni wura. Naam. Bani ngode wura ni wura. Dramani dumuya. Muga wulo mangole kello. Ba muso ba ko subri le ne sala bi min jani ya kuna yakale du walo la la ke ya ji la. Naam. Fagoli. Ta de ni barudi. E mi no sari ji baye. Juru ni fole nya kwa lo ni ama fo hera lo ni. Ke logo ni baye. Juru ni fole toro baga to ile ama fo hera baga to yi. De goro mi ni doja. Naam. Ko fadanya te siyari. Naam. Fugari de yale kebele. Ba kabru ye sabari wala wala ni kabru ni dinga ke gebali le dinga ro ko mi ba ma so be kay na ba ma barka jini afa masaraka bo duruni te fola we mande ya ha Naam. afole so bali sumaro ye mande Naam. abadra sabali abe si kilingono abe tele kilingono abe suke kilingono o muso saba kaya ture nabi ture sanson ture Naam. ya bara duya abarga Naam. ala ko bade ya juru saba bade ya juru saba o bade ya juru saba mari bo ko mo kana fente ka euro teri ya juru saba o juru saba o mo kana fente ka euro juru fola te ka euro mundi mo ka fi bade ma ou bien terima ko mbiri fe ko blabi mre salomino igini polo fem blan taro funa tem polo fem blan taro ibere duro te ka bo bade yala so atiri yala kungo bre zoro mina yi senye mra nsende sibara ibere juru fola te ibere nan deli komina nto to itala ibere bre ndeli nta to itala ibere juru sama te ado fole ko ni min bade nya juru sa so atiri ya juru ma mina ro te ka wato mi bade nya magnya de problem siji magnya de problem barka mali ngoni fola be barka mali alimentaire be barka mali jeli be kan so jeli ka mobili la be mu ko ga do akono ko ga jayara ko mancha ni ndum nani to ko man sina ani mo ta kleni mari bo fuari be sa du ni wala so ko fuari na sana lo mi du wala so ko mo ko sebe sa le mo torola mo ko sebe de mo ko sebe ni ba na fara ko beki baraga fajalo trobe sin sam fara je fulle me se biro ta bulu ka bi ba ba tungu bala kebe kebe kuma na le kuma le kama na wuro ra kasa ni ba ko en ko ba be toro do so se be de kana ka wuro la fuli bila abarika de la ha ile buri
guero na talaka ni lama ama feso di masi ke di mamulo ale ni ne ma oro sa ni karo me balo di lenda ne man wallahi ibara sanga fula wa ga me ko lute ngari nga ko ngoto bola lu ngoto bola baru de ko barga mo yem ko ye nyele ni te nyai technique nya fu de fariaro fariaro lu na te ba fe de to lu ko to la ya kene bre boy be nya ko la ya sta be ni ni daro tanda denu mereka butuh am la ngona fay be kay mo ibra men bari nyaro dro kondi haramu so ya wulu ma fendla mena be bari nyaro kondi nay haramu nya bele ma ya kono ni taxi ma tu muso la wulu ma fendla soro kala de telu kono fuari do frale nyongo ngando be ka do dun ni la kilo bi yedo ni tala yesa goro le nda bi kanje ngana de kanje ngai babi dumuya suma munu ya dongale suma ya kale cameraman ya ray bulo de tagale bele ya de be sika mo filme ere ta ila do ya dala mo yi ko te wallahi de te sikula foi te bulo muso fira e bulo muso te bulo dugulo de lu e bulo dugulo te bulo lulo de lu e bulo lu te bulo gangi si moro de woro e non ni besoro si nyogo ne ke jama bulo muso to bulo abarga mama kamarai iso baden no mama kamara iso iteriro mama kamara iso ibarema istingoiro mama kamara ketara ki ayara ke ka bank ketara kana sora noro to ma ke dongli ma che nda abarga muso do kwa to ko mate kuna muso do ke ya to ko mate kuna muso abarga mama ai a foli bi da ne no fongo sura bello kun kanyama me bere minje ya to e min do ele le kula so akaba guru abarga bla ni se gupu ino akanu ketala kakai ya ko ya kanu ketala kakai nonda mo ko chamanda ma kanu abere sansuro be alla ere manina ima bla ma o ima fli yani nga tu ikanya ka femba somonoro mina somonya gauro ni badi era kela sigiro ni to ko be black mani to ko ka so to ko be tambe mani to na ni era ki sabari mu barga yesele anga suko ma kono ko ali ma to ko anta suko ya mo kasi mi mo le marga nya nori ale de mo ye ale be mo nyina na ke baroke oronda mi bula nya soli be ko komona asigilenda ni barga dumuya ni hotu me mo taba sabi de ko taba ni sige mobili kemeni ngwa kale no ni malle anda moto dango million kote mi e fola itolo bogoro ni tele be na bogoro ni to ko mo ba se bra si di woro jibere kala peso na menene ngoma igi jando fasoro ba faso makarande de beri igi jando fasoro ala no nialo kadimbe mara mama tele woro awro na ala tele barala kari dina da samba woro kaka sosegi ke jarama da samba se kaka sosegi kabanga niaro de la flari ke klendi sindana ma ke klendi arama ma ko ni arama ko min da ala kra mamadu lo ko ala be usoro meni min da sindana lo ko bo aja hanama ha ala kan fara ri amin dumu ya ka tulo ro bondoni mo mancha mobile ko la lo mani fa ko se abula sabula lo mani dumu ya marama fe ani wala fura ko la lo mani dumu ya abula
na bula dunya fakoli kumba fakoli dama jama jankoli dunya ya bula de di kurma ya bula de di suto ya bula de kamso ya bula de bayo ya bula de nakmana ma bajama nakmana na ma de ma na ma o na ma na kodisimo la turutigi koyadi ela furatigi koyadi sabutigi koyada fakoli kuma fakoli daba jam jankoli ka solo kada baden be ma kelengele ka mobili san kada baden be ma kelengele sango saba balma ya mobili fali a teri soli mobili do côté ka be muso do mobili kono degoro ke ko le fo ko de tan te ke bagoro la ni ma baraka ino bara mi ngam le fo ibere do degoro bula musa bugu kurula ya so tani fly am fe ibere ni ngali ka o degoro tari tani fly am fe ibere ni ngali ka o degoro tari a dan tay ni de ni ma ko soro te ko mano kaya bere bonya ju mo ra bere bi la be fo ma ko kuru moya mo bi to yin sanu digi degoro ka barga leye wori digi degoro ka barga leye degoro bu degoro ka barga leye fenyana ma kuma bali digi ka barga leye sanu ne jigiro wori ye jigiro digiya ma jeni benene mo man cham nde mo yi to ko malai sina degoro ki to ko mai sina ye fonyo minela kabla ka diya yara me su dukulo ba sa tuma ro ke ba ro la ni wulo la utuma na kono san bisaba san duru togo tila jamun tila muso tibulo den tibulo ima konya ima koje ibele salomi no de ro dukulo sili kongola nda ma foi de namu ke kala le saya mo ki torola namu bani ngotele namu lona iri abarga dibiya bloye min be fole ani min be kele ni kiawo pero saba antularo yaba nan mende abarga horonya tesana horonya karana le kake juguri non de yere wulo yai bako nyam godi yai bako me kire ke horoni o poto ilo horoni teme worolero da barga bla ka singwa ha mo sangre barga seru kunare afole joye numunde mina nega tataru ka lanta kuran kuno ka ro kusi afola ni problema ko di suro na mari mangane fato ya ha saya na ame to ya saya le no fajala mine kleya ke semana fajala mine ke seba monzo mine tingili degro usini jula mine tekele tina que se habla mobili nya para quitar la agua se le ala namu de para que cuida la de no ina tola bra se habla blanc ba sondi fana de namu fugari de foi da lo bra fo budum na na saka moneka oh delegani boni ni kono delege ba la fale yari abarga ina musakwete la fama ndenya koma kokono ya komre kiewo mere nyawo ko nya itari abarga abe komaro wele sayano mine na manjira subhana lendra kat jina ni subu kan tekele ni jina dra na mafe abe belebele do wele degro dia fongori nega na furi murbade abe bali do wele molotomba mino ke yake ko ila samandra margo yan sani ko yamo dire wele yalla non dai mamusa ni dide
ba mo imri le ba le ma ki lambe do gwe imri ba ma ki lambe do gwe wala jamana tigiya wulile ya ibeka maribo sirbe sumaila ay wulile sumaila ni maribo na campagne ka avio na ko ko mo min na list sans fait ko te duma la ko lo kan no duma mo yele namu ibole ko mi no yole kala namu solo eso oh ibi mado esa sono de goro no tro dia wala aha ilo na ndia ni mo na kima na tira biule kana mo boy ne wala ay basi da do wala kufuru la ni lambelo ite torola namu ona ibe ka ga frida namu ye komi no yole dogolo ite komi no dogolo namu nena ni garwa sani kwa sibai mo to mo asana mali ande mtani chama tole kwa jido na fura ko ke kabate fali do nyatela ile lima ke amagole kwari namu degro barka ibese ka fo idale la konte degro fe oni degro ta kela nyi wite klini la namu e ko ni bese ka bili kono kite degro fe ani degro te mo fe wite klini nyi so ni jugu so ku barka mo min ta nyi lo ata jugu namu ba mo te ma fo la fe namu dona do yan fe dona bo yan fe ale keke chawo ma namu dumuya aparga trois la ni le trois do kam kala malo boro kan kala watanga ne mani ka namu neno kebla farafina somo e mango muso jibile munye ka denguli ke ini lale to bona kane jabi jado sino ko kanga usado di keneka namu wolo ablay wakeme maru sangare wakeme segwa wakeme konma wakeme on vola faire mettre que 3 millions de dollars ni ngombe namu ko ko fe ko abuya trongara karane nya karane abuya konyoro namu ni kan so saka digila ka wamu alaka namu ka wara manza so saka digila wamu alaka namu kan fajalo so saka digila ke jigiya bulo ke mani beas le asaka bo namu sigo kongo seru kurare ya konyo ke 3 sidi namu wanuli ka saka digila ka kamal goro laka ah mfajalo ya konyoro naam ilo akobela naam ko barga bende goro si manela ila kuma klida ne la lila wolelo naam iko kibe seitan fajalo black yana liya fendi lo mino ko fentu ndibulu kala jigi ko fajalo na basa ngo so miga kuma ko ronna ala te clip la bodo ene wole ko jabara on haram kaba ka ko ka te timili wole kaba ka ko ka te wole ne yela la ta ko mbulo yani oh ay tani kuna ta gen na ele na ko ni mbulo ya anga jete na ta jew wari jete nyebe ni yore na am be bugu siriya ka so tambulo ka bugu siriya me shakoro ale ne bako indu inde ba fitini do ga bula kinim kada ya ma kan wa ma do ambe ko ma aba sambi sabani ko jatire la ko bi ame du ngona ha wallahi oh na fara ro ko mu ngolo le ngoro ni ko ga dam ne ngoro ko ga kwaro ibrahim mo nyabe je na to je nya don kwa ame no ngolo sa fo saya Tanso saya de pse ga fara kwa parce que mo se goto la jalo ala kanu chaje ala kanu sa era na sisa ni sa na ne ba fa adoni kama waso mfanya ya jambe na be do bugu na be biriga do na ta ma ka do anga bugu yebi me baba tu mi brigade ba ale be ale ka suru wala au che ni ma wala ha aso atu sumu ga
Mais pour une café, voilà, ma vous me allez. Vous jouez à quel soit un peu. Voilà, mais à donner comme on est, n'a pas Ouais. Tiens, souvent, maman. Ala ka ɲinɛ ni fa la o de ko baro k'o tolo la anw denmisɛnninw k'an kunkolo ka gɛlɛn ko dɔ bɛna an dalen sɔrɔ bugu in kɔnɔ ko k'an kan tigɛ ko k'a fɔ mɔgɔ fa ɲɛna ko k'an ka bugu in ci o de la bugu in cira o A fɔ ko sɛgɛ kɔkɔrɔ tɛ tiɲɛ t'a rɔ n'i ma sɛgɛ kɛ tiɲɛ kan i tɛ foyi y'a rɔ n'i ma sɛgɛ kɛ tele ni tiɲɛ kan i tɛ foyi y'a rɔ a ye na mana kɛ ɲɔgɔn bila sabu fɛn t'a rɔ sunguruba wala sila bari la a kɛ bolo a ta nɔgɔlen talala kini la a ma fɛn de sɔrɔ foyi a ma fɛn sɔrɔ le faden y'a mulubaliya de n'o tɛ i faden ma avion kɔnɔ i sen na kɔnkɔn bali bayi ni yɛrɛ de kɛ samara de ala k'i kɛ kunnafugula de i b'i to yen kuma buruburu ni si tɛ i bɛ to yen de don dɔ kɛlɛ dɔ sogo bɛɛ nɔ ladɛ kɛ a bɛɛ kɛ ka ladɛ kɛ ka sɔrɔ jara ma se jara y'i to kurukun dɛ ma ka nin cun a cun suruku kaya minɛ suruku n'i bolo o dugusɛgɛ nzani wale ko ko surukuba k'i dɔ n'i bori mun na ko n kɔrɔ suruku k'i n'an bɛɛ lamaloya ko ne k'a fɔle kaya minɛ ne n'o bori ko ne bɔlen ye ko jɔn minɛ le ko mɔgɔ ma minɛ ko ni mɔgɔ ma minɛ ko kɛ y'a yɛlɛ ko kɛ tɛrɛ ne le ko kɛ ye le bɔ dɛ kɔnɔ Dumuya kɛ ye le bɔ ba y'i lamɛn le lɔnɔ tɛ tɔgɔ ko tɛ ni tɔgɔ guari i b'o sigi nkɔni fɔ yɔrɔ dɔ i b'a falen ɲa ɲinɔ ni min ɲa ka tila k'i kun nafolo di i lo bɛrɛ don kɛnɛ min kan i tilalen tora ka kɛ i da munna i tɛ se parce que i yɛrɛ lɔ lɔni diyarɔ yɛrɛ lɔn ka wusa n'a bɛɛ de hali ma muso min lɔ i bolo ta o b'i tɔɔrɔ ba n tɛ ɲɛ i kɔ laban diya nege tɛ na Wuratigi le se ka misi ni wuratigi le se ka nɔnɔ min n'o tɛ misi bɛɛ n'a kɔni jigi nɔnɔ Jalo san yɛlɛmalen n fa n ko n tɛmɛtɔ yan fɛ ka foli bila i la ka yɔrɔ bɔ ni wɛrɛ kana kɛ misi la ni misi kana kɛ wɛrɛ la ba fila ye nan fila ye ba fila ye fila filamana ye fila furu ye fila tan judɔ ye o ni fila yɛrɛ yɛrɛ tɛ kelen n'o tɛ filamankɔrɔ Jalo de a benbakɛ n'a misi bɛngbere nalen manden fila kɛ 300 ni kɛ 3 kɛ 20 ni kɛ 3 a ye n'a daminɛ birigo ma ka bɔ masinɛ kana birigo ka taa cɛ birigo k'i kɔ manden kunna i bɛna tɛmɛ kankana kankan mara dɔ dugu dɔ ye dugu 40 ni dugu 8 a fɔ k'an ye ne ma ko Timbo a ye nɔ yiri dɔ le turu ye ko Dubale o fila i ta ye jiko gwɛlɛya ye k'i sɛnsɛn kana kana se ɲani ko a mande mansa sɔrɔ ye k'a natɔ sigi yɔrɔ ɲinina n fa Jalo olo Jalo b'a jɛgɛtɛ ba Siribe ba Sangareba ko bamanan dɔ bɔlen maninka la o bamanan nali sigila Solon wula rɔ o tɔgɔ ko San a bɛ se a bɛ kɛlɛ ko fɛ de bawo an t'o sugu lɔn mɛ an ka to min fɔ a ye Solon tigɛ a ko a sigi Kaguɛ kun kan wa Solon dugu fɔlɔ le Kamambala de dugu 300 ni dugu 60 ni dugu 3 Mali ni Lajinɛ ni Côte d'Ivoire fulakɛ ye ni wura fula kasi le Mali fula bɛrɛ jɛfɔ a b'a fɔ ko y'a kɔnɔ lomɛ tɛgɛ bɔnna de n'a bɔnna a bɛɛ bɔnna wɛrɛ de la o tiɲɛ tura kelen sansan fa n fa Jalo tura tɛ sansan fa sansan tɛ tura fa min bɛrɛ lɔ min kama wolo fa la sangariya ni sangariya sasa fɛn dɔ minɛ wɛrɛ la ko ya ɲɛ de maɲamugu wara b'a ɲini wura Jalo ni donna Wasolon kɔrɔ a bɛ fɔ Jalo dɔ ma barika bila kɔma ye nin fɔle Fakoli ye lo minɛ Fakoli wololen Solon ni a wololo kɛma wolo a wolole Samiri Sude Fakoli kɔni a ba tɔgɔ ko Kankuba Kanda fa jina de Fakoli wolo kuɲɔgɔn selen ko ka den tɔgɔ don a tolo rɔ a ko ko ne tɔgɔ tɛ ne la n'a sibo don a ba ɲa ma ko tɔgɔ kana la ale la k'ale ka to a fa ko de kɛ fa ko kɛlɛ de yɛlɛmalen ko Fakoli ne ka to fa ko kɛ ne to fa ko kɛ ka fa ko mun de ba fa jina de
Jina kɛmɛ le tɛrɛ Sumaworo fɛ yɛlɛma 60 ni yɛlɛma 2 fula tɛrɛ kɛkɛ kunna Sumaworo tun minɛ mais jina wi ɲamɔgɔ le tɛrɛ Fakoli Fari Mama Kamara kɛ kɔri basi tɛ la Ba Dramani Dumbuya den Fakɛ ko kasi fantanya le di fugaridenya kan ko a kɛtala yɔrɔ o fugaridenya de kɛ ma taara kɛ min bara Dramani Dumbuya cɛ min m'a den ɲɔgɔn kɔrɔ bila a ye n jigin terikɔrɔ kunkolo la kura nata bɛ siyan i bɛ la ko min na a bɛ ko ɲɛ kɔri basi tɛ fɛn ɲɛnama kumabali la kuru la wara kɔri basi t'a la bon n'o kɔma ta o kun subaga ko di cɛkɔrɔ n'a ta ɲini nafolo ko ma ala n'a sɔn a n'a sabali segu wele ale de ko ne ma ko Musa ko tiɲɛ tɛ juguya rɔ k'i ma yiri le lɔ ko wa i kun lɔ jala ma i k'i si jala fara kɔnɔ mais i bɛ k'a fɛ ka dɔɔni fara i lɔ kun kan i bɛ simili ɲɛ kelen fara kan Dumbuya subaga man ca ayi ba suya bɛ k'i kɔnɔ ko mɔgɔ ni suya de tiɲɛ t'o rɔ o mɔgɔ la nɔgɔ le di subaga sigilen tɛ de Suma fani don tiɲɛ a tɛ bɔ i kana k'a fɔ fɛɛrɛ ni t'i la fɛɛrɛ tɛ sumakɛ minɛ a sigilen Dumbuya a bɛ masira den bali wele ha sara yɔrɔ mɔgɔ ye danna ɲɔgɔn na ka laturu waliju wele laladen ni a b'i de larabi n'o le fɔ n ko jigi kitabu 5 le jigilen lijini ni Taurata ni Jaburu alikuranɛ lijini dile Isa ma ka Jaburu di Dawuda ma ka Taurata di Musa ma ka Kurana di Mamadu ma kabako ka laturu so 10 ni so 6 la jigi Idrisa ma Ethiopia a jina wele larabi de ye mɔgɔ man ca barika den naani danga den naani barika den fɔlɔ le ɲama de dɛkɔrɔ ni jɛra ko jugu kɔfɛ kɔrɔ barika den filanan de mɔgɔ diɲɛlen de n'i ma diɲɛ ko ma mɔgɔ tɛ jɛn ala tɛ jɛn ye barika den sabanan de sabari de ni sabari la ala b'i niyɔrɔ di ma danga den fɔlɔ min ye se diɲɛ bɛɛ la a kiyalen diɲɛ bɛɛ ni a ta tɛ sɔrɔ a kɛlɛ ka ca o le danga den fɔlɔ danga den filanan sɔsɔli laban ha danga den sabanan mɔgɔ min ko k'ale lale diɲɛ ko bɛɛ la o danga den dɔ de danga den naani na min tɛgɛlen diɲɛ ko bɛɛ la o danga den dɔ de danga k'i kɔ ba danga den fɔlɔ kɔ y'a fɛ yanni muso tora min bɛna se min na a bɛ kɔnɔ la Dumbuya Fakoli mɔgɔ nana ale bara ala bɛ wari d'ale ma a bɛ kɛmɛkɔrɔ jɔn wele kɔ jalakɔrɔ sirima mɔnsɔn fa dɔn n'o tiɲɛ la mais a ma tiɲɛ kan Musafu Jalo barika farabana ha somakɛ min ma fadi y'a ɲini ɲan t'o la somakɛ min ma ɲamɔgɔ dɔgɔya dɛkɔrɔ somakɛ min ma danbe lagosi dɛkɔrɔ somakɛ min ni ban jo sɔn ma sa ko ala n'ale sɔn kɛ ala lɔ ka sɔrɔ i ma kɔrɔ soma y'a tiɲɛ mais ni mana yabale y'a de jo sɔn tiɲɛ n'o tɛ basi ye daba le di i n'a fɔ ani tagara k'a foro buguru bɔ n'o tɛ i bɛra ɲɛ sɔrɔ basi sɔn ko wɛrɛ la dabari tigilen ale de ko Mali sɔrɔsi k'i lafiya k'ale tɛ dugu kelen kɛlɛ la Jakɔrɔ Dumbuya o dalilu y'a bolo ka baara dunulen na k'a la fili dugu kɔnɔ ni kisɛ bɛ dugu minɛ lɔnina min n'a ɲini ko ni tiɲɛ kɛrɛ kɛ lɔnin don ale b'a fɛ k'a sɔrɔ k'i sigi tiɲɛ kunna fo a jafrɛn ta k'o rɔ ka taa k'o bila fo a kunbilen ta k'o rɔ ka taa k'o bila n'ale sini a jafrɛntigi bonya la a kunbilentigi bonya la kɛ laturu la ka taa k'o bila ni ala ka to ma k'i ɲɛnama don arijinɛ sa dɛkɔrɔ i kan ka ala barika la ba i diyara ala ye ɲɛɲɛ ma fa k'i fagali ko a arijinɛ
barka ble bai fuari deno bana manga mesa fuari ki kabali deno o bene manga mesa ko jeli ye woni ne la ko kasuri bale ko wallahi dunya ni ma ki ke fete film no ne tulo ni nyana film manga bai ino to ke manza munu mo ke witre badola dugu te manza itre badola tango e min dugu lo manza ni lula do kuru mo mi kana si rota mimra ba lula ya ka gbelen lula ya ka di dola ni lula njatigi ya di me lula njatigi ya julu kuru mo mi kana si rota mimra ke dugu gele ita de abarka de mro kula no de bra da mi nyesina sama sima samra la sima granda ya ni fole lon na ile munu ni to ma doni ki hagli to yere ro fama mbele tomola ko fama kamara a fole segole seguye kabako ka fo simana fadela ye togo fefe dia kuna ale na bero be ka bege basiri wa beno kula fadela iba me ale bara basiri ko dangu ka men ko sunu ka men ko sinogo ka men ko nyamantumba faden jamfa kebe ka men kuntola do ibale mani manga ka wali kumbani fagoli da ba kalama gole mani jima sulfli no ya musani kile ya musani hijita ka musa surata ka bangali suba kamindu to fenfi kamin ko to fenule budi budi kuranga tamba fuga e mi telo lanchi ni ndugu nse ngola ngono mi mrala digi ka budi digi na kono wulu ko ri pasitila basolo ndo tala ka ke kun kono to kole gelon fly bulin fly sabasi sinawlensi nyagalen famaro le trek jingono nya baya ni bora wo gelon fly ha ko ni sangre bogolante gele no barage ko nyamo ko to tra ko siro ni karato wole no samoro ya kele kumbe jabanda jaba mi yetagani kabaya tero ko mancha Flay no samuru kumbeye afole ne jamram nangro nye dawraji kaka sansa batura ga saragade ka kun la yiri do ka kubra la yiri do ka ka tete ga bise da nya kelen ke boy ni wonte ko kwa samuru kumbe nanda ko samuru be wasulu saraga fen fula wole kwa samuru flaga ko barga fanina abarga illa mela la meta de mine bomba furu Nina 31 na nunga nga takama kan sembla mama baba folo parce que anye 2000 tele so bale lobi kana ka foli bla ila ni sana dia ngolo ni sana goya fana ngolo sayate sandia balla ta goya balla ba beni si birade me malo le mera sa wole goyale ima yem go mga bobo wali la bi dam faka dam saya bara nyana Nza Traoré bele malila ya Moriwa Keita bele ya Atete bele ya Amadou Toumani Touré Oui bien wale me mali ya noro ke mani ile tari sino sutate nyina matata mimire ka lambe fe ole tamali de goro le kala lambe fe ole no mali dam ke drome mugando ke batke kwa parfait sa keme fla akato jigole no fe ani kaka non de drome duru jibe ke bakoro be jigi kasa do ni furuna do nam fajaru deli kana mo ya jeli yaro ha ko ni manan gungure ke lila no manan gungure do tanela ni jeli yate mugo yeda ne bentanya fo mugo maye ne bentanya fo ba mugo wato mugo ile ko ibra wora ko ibe twaro ida so présent kongo to te della dumuya là Bas. bon hein Ouais. Si vous voulez kada rendi, abo posta uba mishida maka swalo huwa kanke ka busu kadama. Bari vous avez filmé di doma ega da ouais ega filmé ya no beka kuma amuso bia o de ka gele ne mani musa présent oui ida so ni ko
komi nin ko in a kɛra bɛnsema ye parce que an sigilen sa musa ye wele k'a bɛna taa yɔrɔ dɔ la k'i ka taa bila k'a fa ɲɛna yɛrɛ k'an bɛ yan kow nana bɛnbɛn ɲɔgɔn ma dekɔrɔ yɛrɛ nana sisan k'an sigilen sɔrɔ dɔrɔn a ye sagatigi wele k'a ka na ni sagatigi k'an ka boso wa 30 filɛ nin komi kuma ka gɛlɛn anw ma dɔɔni wa kɛnɛ ma dɔɔni ko ka nin minɛ k'a di musa ma komi a ye ne deli misi la ko musa ka ne to ko misi couleur min ka d'a ye k'a k'o fɔ sisan kana y'a ja k'a b'a sɔrɔ so n'a bosolen de ka d'a ye fana a bosolen b'a sɔrɔ so ye a ɲɛnama de bɛ taa n ka sigida la misitigi sigilen yɛrɛ filɛ tɛmɛ kuma b'i bolo i da sɔrɔ voilà e ka ko lɛmɛ ni direct ye couleur min ka di musa ye musa b'o fɔ misi bɛ taa garaba la u bɛ taa ni misi ye f'i ka du kɔnɔ n'a boso min ka di u bɛ taa k'a faga k'a boso k'a d'accord musa ye kuma mɛn voilà tulonkɛ tɛ yan n'i y'a kɛ mɔgɔ ye a bɛ kɛ sɛbɛ ye fa i ye kuma fɔ ka ban musa ye ne de wele k'a bɛna n nɔfɛ k'an ka taa ci la sirakɔrɔ an bɛ Mayembugu yan donc yan'ale yɛrɛ ka na fɔlɔ Dekɔrɔ nana ka fara an kan a nana dɔrɔn a ko an sigilen don an ka saga kelen ta ko k'a faga pour que an bɛ se ka an y'a sigi o la musa donna a ye kulonkɛ bila an bɛɛ lajɛlen de la parce que a y'a bila Dekɔrɔ la a n'a fa y'a bila an bɛɛ la an bɛ baba sangare de fɛ dimanche o dimanche ni ko ma ca an bolo an bɛ tileya de nin bɛɛ bɛ bɛɛ de yira Dekɔrɔ de ko k'i ka bɛɛ lajɛlen bila k'a y'an bɛɛ jansa a ye sokɔnɔna cɛ a n'a muso bɛɛ jansa ka jigabulon jansa 30 ko k'a d'i ma o tɛ fana k'i ye a planitiri i yɛrɛ da sera kuma dɔ ma adamaden ni minnu jɛra ka ko kɛ n'i y'olu ye mɔgɔ mun nɔfɛ o tigi kɔrɔ k'a ma ɲinɛ a tigi donc ko n fa Jalo k'i sɔn 3 la ale ko ayi n fa tɛ sɔn ko 3 mun ka di ye Musa i k'a couleur fɔ a b'i sɔrɔ yen bi bɛɛ n'a ka di ye i b'a faga n'a ka di ye i bɛ taa bila wɛrɛ la an bamuso kɛrɛfɛ 30 in filɛ k'a minɛ k'a d'i ma an bɛ Dekɔrɔ fo minɛ k'a di Fatima nin ye kuma bɛɛ an ka foyi ma wuli Dekɔrɔ ma k'a ka ye Musa nana yɔrɔ ka kulonkɛ kan fɔ a nana wolo nin na a y'a kɛ sɛbɛ b'a fɔ Dekɔrɔ k'a dansɔgɔ k'a ni ko bonya filɛ a diyalen ye dansɔgɔ k'a di Fatima mɔgɔninfin y'ale Dekɔrɔ ne den min depuis na y'a lu fo bi a den wele ni min da saga sɔrɔ wari mais Dekɔrɔ nɔ ni kun ni misi la ala nɔ fɛn dɔ le nɔgɔya ne ye mɔgɔ kɔnɔ ko yadalenya don yadalenya tɛ mɔgɔ min fɛ longolo n'i bɛ kɔnɔrɔ fili kan k'i kunsiya la longolo i man kan kɛ y'o bara la n'o tɛ i bɛ nege bɔ ɲɔgɔn i bɔ a tulon fɔ a ye sɛbɛ fɔ a ye ka sɔrɔ tulon yɛrɛ est-ce que i y'a faamu o de la ne tɛ wala Dekɔrɔ bara ka caya ala sago bara min kɛlen na diyalen y'a bɛn ni ma mɔgɔninfin y'ale mais hali fɔlɔ an ma tala n'a ma sa a ma bɔ ɲɔgɔn bolo n'o tɛ dɛni n'i y'a ye hali bi tun t'a fɔ la ko ne tɛ wala kɔɲɔyɔrɔ la n'i y'a ye ne to a kɔɲɔyɔrɔ la suya tɛ n fɛ jinɛ tɛ n bolo basi tɛ n kun ninnu de don est-ce que i y'a faamu an y'a tolon ka semaine de semaine tɛ kala rɔ ni nin n'an bɛ ɲɔgɔn ye ni ninnu ma 2000 d'e ma i bɛ 1000 d'e ma cɛ bolo fara ɲɔgɔn kan sira kan k'i yɛrɛ est-ce que i y'a faamu donc ka foli sa a diyalen ye a bɛnni ma hali fɔlɔ ala ka barika don a ko rɔ ala ka barika don a ko rɔ a mɔ fɛn ɲini a kelen a n'a ɲini an bɛɛ de ye nin ɲini ni maliyɛn bɛɛ ye i bɛ se k'a fɔ de ko n tɛ Dekɔrɔ fɛ mais Dekɔrɔ t'a kɛla mɔgɔ ye i t'o foyi d'a la n tɛ Dekɔrɔ fɛ mais Dekɔrɔ mago tɛ mɔgɔ la i t'o foyi d'a la n'o tɛ i bɛ don a lu ma ka tila ka na sigilen dɔ kɛ mana sɛsi kɔnɔ yan i b'a fɔ ko ayi ko an ye min ko fɔ la ko nin tɛ ala sago barika tora la fa musa bɛ fɔ ka barika tora la i dɔgɔnin ta kɛ diɲɛ tɔgɔ la barika ko cɛ turagɛman dɔ ye turagɛman dɔ wɛrɛ la ye a se ka ma bɔ misi min ka di i b'o de fɔ sisan o la turagɛman kelen tura jɛma adama ko tura jɛma mais a bɛ taa quartier jumɛn na Kalabanbugu Sɛbɛnnikɔrɔ Sɛbɛnnikɔrɔ Kalabanbugu i b'a ka numéro ta i b'ale ka numéro ta a bɛ ɲɔgɔn wele i ma ko tura jɛma adama ko jɛma pasi ko finman kana k'a la dɛ Dumbuya
Dumbuya. Muya ko barka. Lafiya. Araba yɛrɛ ka taa dɛ. Donc ni wule b'ale bolo a bɛ se ka baga denmisɛnnin ka numéro d'i ma. Mo dɔ wele sisan dɔrɔn a bɛ kunbɛn. Ale ka numéro ta. Musa i bɛ mɔgɔ fila ka numéro fɛnɛ d'a ma n kana bɛ sɔrɔ. Voilà. Orange d'a ma. Zero. Wallahi Petri do wala Yesu ko kan.